abonné mandu toujours aw la kunnafoni kama an wulila kana fɔ Alde Bamako la kana groupe ɲɔgɔnɔ kura mɔgɔw ka sensibilisation lamɛn u bɛ kana kuma ko caman ka bi dɛ AM marche ko minnu bɛ dugu kɔnɔ gɛlɛya ko minnu bɛ dugu kɔnɔ ani aw an bɛɛ ka jɛ k'u su amaye amagaw yana ni tara ikafuye amaye amagaw yana ko ikara ikafuye amaye amagaw yana no tara okafu amaye amagaw yana la tara ikafuye amaye amagaw yana no tara okafuye amagaw yana la tara ikafuye amaye amagaw yana sinamo la yoya kunye munye bali mo la yoya kunye ugola kunye munye sinamo la yoya kunye ugola kunye munye sinimo la yoya kunye ugola kunye munye bali mo la yoya kunye ugola kunye munye bali mo la yoya kunye ugola Ugafuye, amaye, amagaunyana. Ugafuye, amaye, amagaunyana. Lautara ugafuye, amaye, amagaunyana kwe. Lautara ugafuye, amaye, amagaunyana. Lautara ugafuye, amaye, amagaunyana. Lautara ugafuye. Otiampa kumfonye, kumbola, kunye munye. Sinyo la nyoju ya kumfonye, kumbola, kunye munye. Sinimo la nyoju ya kumfonye, kumbola, kunye munye. Sinimo la nyoju faga kumfonye, kumbola. Lautara ugafuye, amaye, amagaunyana. Ugafuye, amaye, amagaunyana. Lautara ugafuye, amaye, amagaunyana kwe. Lautara ugafuye, amaye, amagaunyana. Natara okafuye, amaye, amagaunyana kwe. Natara okafuye, amaye, amagaunyana. Natara okafuye, amaye, amagaunyana kwe. Natara okafuye, amaye, amagaunyana. Natara okafuye, amaye, amagaunyana. Natara okafuye, amaye, amagaunyana. Natara okafuye, amaye, amagaunyana kwe. Natara okafuye, amaye, amagaunyana. Nitara ikafuye, amaye, amagaunyana kwe. Nitara ikafuye, amaye, amagaunyana. Natara okafuye, amaye, amagaunyana kwe. Natara ikafuye, amaye, amagaunyana. Nugu, jina teh atau turun menit gunde. Ni turunnya ke bola lau. Ama ke popo ngolo ewa. Dut merasa makro bim. Makro. Ayo hati tu dem sama. Aku mayasnya dulu koro. Karena dia tahu lu. Kan jamu sense. Ni gaji funfunga. Bola sa sini masih ni nama. Ufra kasi ka bulubo. Uga maro unda fatomi. Aba una kundoa. Aba una kundoa. Ata na kundo. Oyechi. Mona dele ka fanchia maupe. Abe famun mako CCGM. Centre culturel germano-malien. Kanga bululi take. Ko be sabati. Anga jamana ko. Tutu yo tala. Ani dorono mo aga to anga jamana ko tinsa. Como tigi como Yesu ya mina yere idonina como tigi como Yesu ya mina yere idonina como tigi como Yesu ya mina yere idonina como Yesu ya mina yere idonina como tigi como Yesu ya mina yere idonina como tigi como Yesu ya mina yere idonina como tigi como Yesu ya mina
aw yɛrɛ dɔɔnina kɔmɔ ye suya min na a yɛrɛ ye dɔɔnina kɔmɔtigi kɔmɔ ye suya min na aw yɛrɛ ye dɔɔnina kɔmɔ ye suya min na a yɛrɛ ye dɔɔnina kɔmɔtigi kɔmɔ ye suya min na aw yɛrɛ ye dɔɔnina kɔmɔ ye suya min na aw yɛrɛ ye dɔɔnina. Ni jɔ mɔgɔ ka teliya ka taa ka to tuyɔrɔ la. Ile yɛrɛ gɛlɛya ko ye. Ne ma foyi faamuya a la. Wali kɛ ala ma taa nafɛnw sugu kɔnɔ olu bɛɛ ka gɛlɛn wa si tɛ se ka sa. I mana don sugu kɔnɔ k'i bɛ min san ayi bolo tɛ se ka mɔgɔw la wa min yɛrɛ ye dabali bada ye an ka ina yɔrɔ an kusanna yɔrɔ ala ma taa hali tɛmɛ sira o ɲuman tɛ sɔrɔ i mana tɛmɛ k'i sera yɔrɔ min na ayi dɔ b'a fɔ k'i yɛrɛ la ka minɛn kan an faamaw n'an m'a lajɛ nin ko in kɛ bɛ k'an dabali ban dɛ. I jɔ wala kɛ ka taa to sugu la fɔlɔ k'i ka jate la ne taara. Allez-y, non, restez dans les bas morts. T'as voulu n'importe où, ouais. Allez-y, les bas morts. Ma, Emma, moi. Allah ne konte dore do. Tundala wena ne su soro yeranya. Ne mate tonje yorola. Buame misiri la. Emma ala poto apoto watilo. Fo corona leke ebe ala poto. Parce que abado ko e koro ke sa o tesa. Ijo ne ga le ne mo ni me fo. Yeah, my dear. Hey, mu teri juga kasih dia. Itu fesana mongoro. Patara mo fleu. No, ma kan rega teri juga kosin. Ha? Patara dina ko mo flego ta ba bolo silinera na. Mo goidi. Ikutame, tatulala. Dim son to ko lebe di kasi la bano ko dala. Ba ngone ga mana melane tigara iya wa kara foi fo batara mo woni ba sa fa ko wala nye petiro ko la nya san ko don an sa be première année la e mo ta be fi mangolo ba be jalo ba wala ne re ko wande aha ni iban dalo bi ta kalme batara mo flali ça c'est possible wala petikeli ba mo wala saraka bi bolé me petika ha ni re herewa wa mo me diginare sigida ma ho ye kuna ni petit bolé kana ne re la kaso wallahi ni leta accident ni mo mana ni be wara ko ni mo wulu taw ale wulu la taw do accident leta accident batra mo wala la ka wulu dim be bara basa be skini tan ko nam ni mo wulu la ko ke ko super nga jena sa Musukura mama vere ka bunu gale bita tonje ro la bia ko tonje ro awo yaiwa wallahi muso ba fa nu ka tonje ko ni en ala che ala nga non man di tuni ala na sote ka sababu ha ni to ma durdi muso ma nga tanga boroto kala atara to ma dur kala ka kana ka dur blaw wore herewa wa nu ko tajur sa kungo ha ni tara mu ga gete degul yor la nu na ges nder dima mana vaccine do ma tala imo usara aramade ay sula wo mu meti na de ni ma ngolo ko gani ya fana dale be université ni asantal fly ala ka de masa be kisne tan ngona ma wallahi abe santal fla abe ku safla bu fali ka ke coordinateur ni yere te fagundai ala sanya mangolo ala mani te fesa bla to ngurti ke sa ma qur'ane te gara qur'ane te ke awo afo narji mo ya dangal kun wallahi kabe funtin le be du fo ta funtin ba
ani sɛgɛn de bɛ ɲɔgɔn an fatanw ni sɛgɛn ani kara ani leri ne ko aw de la faama jumɛn ka kuran tigɛtɔ ye aw de la ka ye wa kuran ka tigɛ ani gurupu ka kala foyi ma kɔrɔ foyi nka anw fatanw de sɛgɛnnen don hali gurupu ɲɛma k'an ka hôpitaux publics la han o ka kuma in tɛ wa k'u fa ta faw y'an fa ta faw mara k'u fa y'an faw mara k'u yɛrɛ y'an mara n'an n'an cogo dɔn bilaw denw m'an denw mara nka ne ta tɛ k'o ye dɛ ne ta tɛ k'o ye ɲamakalo ɲamakalo o bɔn na ne kɛra mɔnɛ bɔ fata kabila bɛɛ la i ka na f'i ka kɛ jamana marabaga dɔ ye don o fana k'u denw mara sa dɔ kɛra jajiri fasa na bon a bɛ ka ne wele a. i ye ardoise ta ka na ardoise ta ka na f'i ka nɔbɔ ko la de dɔ kɛra jajiri fasa la système tɛ la a tɛ falen u bɛ ka système dɔ de bila en place walasa fantan ka to fantanya la kudayi faamaw ka to fantanya la faamaya la kudayi o tɛ kɛ yan a tɛ ɲɛ ɲamakalo ardoise t'i bolo wa. awɔ bon a bɛ yan. wa ɲamakalo calcul mathématique ɲamakalo 1 plus 1 égale à combien 1 plus 1 ɲamakalo a fɔ bɛɛ ka mɛn. Namu. Ala o ka gɛlɛn dɛ. ɲamakalo ne hakili la e yɛrɛ da ko ne ma k'e bɛ mun de bɔ ne la ɲamakalo tɛ bɔ ne ma ka i da dɛ. hali kurugo ne 1 plus 1 ye ɲɔgɔn kɔ tarawelelakaw ka kare kɔnɔ u ye ɲɔgɔn gɛn u tɛmɛna fiyewu awɔ. ɲamakalo est-ce que e de ka kuma faamu ne ko n ko 1 plus 1 égale à combien 1 bâtonnet plus 1 bâtonnet ça donne combien. ani amamu 1 plus 1 égale à 4. ɲamakalo 4 bɔra min. plus ma égale à ma yaya ani ne yɛrɛ ɲamakalo. tiɲɛ na ɲamakalo 4 mais o tɛ ne ka 1 plus 1 ɲamakalo an ka mati bila fɛn dɔ de don ɲɛ bɛ dɛ ala ye kalanya yɛrɛ da ka kɛ fɛn fila siyansi ani littérature n'i ma siyansi ɲɛ bɛ taa littérature fan fɛ ɲamakalo maintenant n bɛ taa littérature fan fɛ ɲamakalo comment s'appelle l'actuel président du Mali. Badaw quoi. ko jumɛn. Badaw kɛ. i b'a dɔn cɛkɔrɔba in tɛ kulo ma i b'a fɔ ko badaw misɛnnin bɛ nɛgɛ k'an bɛɛ la ka taa n da tugu. ne mɔkɛ de don. ayiwa baasi tɛ o bɛ to yen. comment on écrit Mali an ka ba Maliba a bɛ sɛbɛn cogo di. Mali kelen kelen yan. Mali. a bɛ ni kelen dɔn a bɛ ni kelen dɔn Batarama bilalen a bɛ ni kelen dɔn. k'a fɔ de yan. a fɔ k'e a fɔ fɔ. mais. ɲamakalo. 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 c'est fini. ɲamakalo. ne k'i ma ko Mali m'a fɔ Mali. ne m'o de fɔ. ɲamakalo Mali comment on écrit Mali a bɛ se ka y'a sɔrɔ dɛ mais ne de m'a faamu ka ɲɛ ɲamakalo segin ka taa bɛɛ k'a mɛn dɛ. ne ko mais. k'e ala sa. a banna. ɲamakalo a ka ɲi e ma da kalan yɛrɛ kama a ka ɲi ko Mali bɛ taa Mali sɛbɛn d'accord. Mali kɔni y'o de ye o. a ka ɲi ɲamakalo a ka ɲi. Mali. ne ko kalanbaga sugu jumɛn bɛ ka aw kalan ekɔli la sisan. an kɔni ka misi bɛ recherche kɛ kojugu dɛ tuma dɔw ne bɛ to k'a ye mansɔnkɔrɔ baara la. tiɲɛ na a bɛ recherche kɛ. o bɛ recherche kɛ. Kuɲɛti somɔgɔw bɛ di baasi tɛ yen an muso n'an denw an b'a n'a fɔ baasi tɛ baasi tɛ yen foli na sɔrɔya tɛ cogo di ta. dugu in kɔnɔ yan bɛɛ b'a dɔn ko e teri de ye ne. sigida in bɛɛ la yan misiri la an bɛ ɲɔgɔn kɔ. kosɛbɛ. nka mun b'e bila ka taa misiri wari fara ɲɔgɔn kan ko misiri dɛmɛ ka bon n'o ye hali dɔrɔmɛ kelen in b'a to kɛsu la. suyɛni misiri kɔnɔ. i tun bɛ taa kulonkɛ la dɛ bataramɔgɔ ye mun ye min se an cɛkɔrɔbaw cɛ cɛ fana sa ko dɔ dabila sa kuma sugu bɛ fɔ denmisɛnninw ɲɛna. terikɛ min tɛ bɛn dɛ o tɛ bɛn.
misiri ye sigida bɛɛ de tɛ ala ka surun mɔgɔ si kɛlɛ man k'i to i yɛrɛ ma ko danbe b'i la ka taa wari fara ɲɔgɔn kan k'i b'o ŋanamu i fana sa i si sera ko dɔ ma olu dabila sa ne tun bolo banna nin ka nasɔngɔ de dɛsɛra a teri tɛ min wa ne e ka nasɔngɔ dɛsɛra mun b'e bali ka ne i fana ye ko caman kɛ e tɛ sa hakili ye maaya ye wa e fana sa i b'i tɔ kɛ tɔ i na misɛn den ɲɛna di nin fana ma ɲi sa kana to ka nin kɛ i dun i jo tɛ kɛlɛ na dɛ ma jɛnɛ ni ma bɛnɛ ma fiyewu fana sa nka ala kana tigilamaw ye sa ni y'olu ye jati ni lakanatigilamaw ye cɛkɔrɔba b'a ten sa suni tile an b'a ma ni dugawu ye halisa ala ka barika don lakana fili ka barika don an kisiba n'an tanga bɔsɔrɔ ka aw mɛn a ka denbayaw sisan ni kɛnɛya ala k'a d'aw ma aw bɛ taa ka opération na ɲuman ala k'aw ɲuman segin ala kana foyi kɛ k'aw sɔrɔ ala ka dugawu minɛ e cɛw ko marche bɛ bi monument indépendance la marche tun ye jumɛn jamanadenw k'u tɔɔrɔla k'u sɛgɛnna ko hakɛ t'u bolo bilen donc k'u fana bɛ to ka t'u ka nisɔngoya yira n'o don o ye tiɲɛ ye u to yɛrɛ de o to don o fana sɛgɛnna ten sa hali ne yɛrɛ de bɛ taa koyi an dun ti jamana in kɔnɔ bɛn ni keleya kɔ an bɛ taa fɔlɔ yanni u kana ko dɔ kɛ ko dɔ kosɛbɛ o bɛ bɛn ka tile hɛrɛ ayiwa ala ka sɛbɛn ɲuman ye ɲuman da ɲuman se aw de y'an ka lakana tigilamaw ye ala ka barika n'a tigilamɔgɔ bɛ mobili kisɛ cɛman kungo kɔnɔ dɔw bɛ kɛ bamakɔ yan nɔ grève la an b'aw kɔni dugawu ye walayi an ka dugawu b'aw ye ne ko magaw namu e ko jamana in bɛ suma fɔ n'an m'a jateminɛ a kalayara fo k'a dama tɛmɛ n'an m'a lajɛ ten a tɛ ɲɛ tugun dɛ jamana in ko yɛrɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne kamana i ma nin miiri kunun mali dumanba in na ka tila ka bi ta k'a lajɛ ko nin jamana in de bɛ lombolama na jahadi ni futinɛ ni balawu y'a sababu ye tiɲɛ yɛrɛ la bɛ maa biri jɛn nka ala de bɛ fara an kan ala ka fara an kan hali n'o tɛ a ko ma nɔgɔn dɛ alo alo ne don awɔ ko ataki wa patakuli awusu bilayi mina sitan tɛrɛ banbagaciw taara ŋara dɔ ye jamana finitigilakaw ma se wa maa 164 o de tununna maa 82 ko fa 16 maa t'o bɛ taa yɔrɔ ne ko aw ma ci bila jamana finitigilakaw ma wa alo alo n denkɛni ta salifu olu minnu bɛ patakuli ko banbagaciw taa mɛ ŋara da patakulikaw la wa a ko de kɛra masiba da a ka crédit banna a tɔ n bɛ boli ka taa crédit ɲini n bɛ kunnafoni sɛnsɛnlenw ɲini ka n'o d'aw ma patakuli an kɔrɔ yan taa fɔ jamana in wulitɔ ma ɲɛnamɔ ne ko maa bɛ se ka tasuma y'i sigi ɲɔgɔn ka dugu la cogo min k'a t'i ta la k'i t'a faga k'a dɛmɛ k'a faga dɛ n balimaw an n'a sigi ka tasuma la y'an sigi ɲɔgɔn ka bugu la sabula n'a b'i sigi ɲɔgɔn t'a la a b'i fana t'a la an ka wuli k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o tɛ a ko nɔgɔyara wa tarawelelakaw ka du kɔnɔ u ye muru ta ɲɔgɔn kama ka ɲɔgɔn bana u y'a kɛ sarakaden lɔ misiriba da la u ye bere ta ka ɲɔgɔn kiri lakalita ɲininaw ko tigitigɛ saraka de bin Allahu akbar o t'a bɛɛ dɛ surɔ bari soulagement na ɲamakɔrɔ yan fɛ olu kulo minɛn 2 ye ɲɔgɔn faga ye dulaminaw daa jinɛ la Muhamadu Rasulullah n'a bɔra walimuso kɛliw la e fa sema ye manamana ko foyi la e de kɛra kumasuli y'aw ma ne tɛ na san dabila sa a ka kini dabila ni y'o fɔ min bataraden kɛrɛfɛ la e ma dɔn e kɛra kumasuli y'aw ma sa ko mun kɛra de bataraden ma taa muru turu muso den kɔnɔ ko a ye mun ne ko n'a fɔra ko aw ka taa kalanyɔrɔ la baara foyi t'aw la aw bolo ko kalanyɔrɔ yɛrɛ kɛra bagan mara yɔrɔ ye sa min bɛ se min na o k'i fanga dɔ a juguyara o ye non bon an b'a faamu de c'est à dire que a ye min na ni e ne y'i kan k'a bonya de n'i ye kɔrɔ i ka to k'a ka dafo bila o ko e donna armée la san jumɛn mais ale ɲɔgɔn fitinin bɛ na fɔ k'ale k'o waa violer u fana y'a bali dɔrɔn ka siran hali ne kɔrɔkɛ wa a n'a ɲɔgɔnna caman ayi a ye filɛ nin ye c'est la vie de la jungle. La raison du plus fort est toujours la meilleure. Ouais. Actuellement, nous devons les lions. Qu'on nous s'en fait. Passez là, passez là. Eh, Fatih, voilà, eh, Fatih, voilà, eh, voilà, qu'on y va. Ouais. Tu vois, famille. Ya wa wala kuni te mana bulila e mana ye kuma so den sa ha lugu mun ni tigɛ jali kɛra ka ma e ka kɛ tan e k'i bolo de dusu kan den gago nin kɔni nin kɛra ala man di bɛn o ma an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ den bila minɛn min kɔrɔ nka e k'i ɲɛsin ba in ma ba in ni muso lajɛ ni yɛrɛ ye nin ye diɲɛ kɔnɔ a bɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ nege bɔ i la
misi-misiko makariko kabi dugu masaden jɛra ani ɲɛji de bɛ ɲɔgɔn na a ɲɛji ma se ka jɔ balimamuso k'a kɛra cogo e k'i jɔ ta ni muru de kɛ ka di muso den faga ni muru balimamuso hɔn muru in minɛ ne den de don ne de y'a wolo wara min k'a kun ka ci ɲama ta muru in minɛ k'a sinankunya kɔnɔ ne de y'a fɔ foyi tɛ bɔ a la taa ne de y'a f'i taa a jɔ kɔnɔ n'i y'a faga mun kɔnɔ ni sisan ni yɛrɛ bɛ n k'a don a kɔnɔ bataramɔgɔ ala a tɛ se wolomuso de don hinɛ ka kɛlɛ ti a tɛ se o saya ma ɲuman kɛ ne b'i ta bɔ sira jan kɔrɔ saya ma ɲuman kɛ ne badenw ni ne bɛ miiri ko ne cɛ sara banbagaciw bolo nɔri la mali la ne cɛ bɛ ban wagati min na a sara ka denkɛ 2 de to ne bolo denkɛ 2 o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen a ka sara bɛ ka di mali caman na ko ma ɲɔgɔn ne ma suruguw fɛ o y'olu ka baara ye koyi n'o hinɛ t'u dusukun na wa u ti maloya su ka wari duni yɛrɛ la bilen foyi ne baw ne fa ne kɔrɔ ni ne dɔgɔ aw bɛna hinɛ ɲɔgɔn na waati jumɛn wa o t'a bɛɛ dɛ le 10 juillet 2020 ne denkɛ fɔlɔli fatura marché la min tɛmɛna an kɔrɔ nin ye Allahu Akbar a ka dɔgɔ ala ye badenw bi aw ka dɔgɔyɔ dɛ ne denkɛ 2nan joli la ala a ye n tɛgɛ lajɛ ala o ma i ɲɛ tɛ ne la n balimamuso yɔrɔ a bɛ saya ni balo cɛ a ka ca ala fɛ a bɛ bɔ a la mɔgɔ t'a dɔn a bɛ bɔ a la mɔgɔ t'a dɔn a tɛ bɔ a la jija a bɛ bɔ a la ne ba fo ne yafara ma ala kama ne nimisara n ka ko kɛlɛ la hey de yaya nin tɛ yafa ɲini kuma ye koyi buna adamaden sɔnni ka ŋaniya juguya b'i yɛrɛ la k'a ɲɛsin mɔgɔninfin ɲɔgɔn ma e k'i sigi k'i miiri min bɛ se ka bɔ a kɔ la ba ye e ye nin muso den saba ni muru ye a ye mun nafa ɲɛ e ye sisan ko adamaden fo an ka miiri de an ka dasi an ka ko dɔw dabila i y'a ye wa don o don jango don yafadeli ne t'a ɲɛ koyi k'a fɔ ko yafa ma bi sini ka ko kɛ mun ka jugu n'o ye ne t'a ɲɛ kuru jala ka ma i tɛ lasa ma e k'i bolo da dusu kan i bolo da dusu kan an ka nin lahala in ɲɛɲini cogoya wɛrɛ e k'i bolo da dusu kan yɛrɛ de ne yɛrɛ de bɛ nin ka n'i ka tension wuli nin bolo a ka ɲi c'est-à-dire que ne t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka taa i ma nin fi ɲɔgɔn sɔgɔ muru la cogo di sa k'i ma pɛrɛn dɔ kun bangebaaw t'a lajɛ u ka denw u waati to denw an ka ekɔliso fana bɛ nin dama dama dɔrɔn la bi ni mun tɛ zuya min na o bɛ gulɔ min na ni mun tɛ gulɔ min na o bɛ sisa o bɛ sigɛriti min na manamana ko dama dama sini ɲɛsigi bɛ min hali siɲɛ kantigɛli ka gɛlɛn mɔgɔw ma bi filanin bɛ ka taa ka mɔgɔ i mɔgɔ ɲɔgɔn k'i ɲɛ o la k'u sɔgɔ o bɛ se ka kɛ cogo di ko fɛn t'i kɔnɔ n y'a faamu sisan de o de la n ko ɲamankolon ma fɔlɔ nin na n k'a ka mali epele ye a ye mali fɔ n y'a faamu sisan de parce que le Mali a perdu sa terminaison I. C'est pourquoi on a tous mal. Les mots même l'indiquent. On est occupant de Ben Doui. Ben Jamana, Balimaya, Sinjia, Jatiya, Koutonyorotala, Protonyoromolo. On est tout fait à Mali. Nabi, on est venu faire un égo fouille Mali. Neko, Aman Koumi Katanjami. Ni taara baara yɔrɔw la bɛnbaliya sigidaw la bɛnbaliya karew kɔnɔ bɛnbaliya kalansow la bɛnbaliya jamana yɛrɛ tɛgɛ b'a kun na ka kule sa bɛnbaliya y'a sababu ye anw de kan bɛ bɛn fɛ anw de kan bɛ kelenya fɛ anw de kan bɛ hɛrɛ fɛ hɛrɛ bɛ bɔ min kan to nin cogoya la n'an m'a lajɛ ten an ka ɲɔgɔn tɛgɛ bila an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tɛgɛw minɛ dɔ kɛra dɛ wɛrɛ man jato diɲɛ bɛ yɛlɛ an na diɲɛ bɛɛ tun bɛ ɲɛbɔ mali min fɛ diɲɛ bɛ tila ka yɛlɛ anw de la buwa kɔni di i t'a kɛ ala kama i ka n fa deli k'a ka yafa n ma fo ka taa n sa
ne tɛ don mana ko la tuguni wa fo ka taa ni sa ne taara kalanyɔrɔ la ne bɛ taa kalan kɛ ka segin ka na n d'a ma n tɛ se mɔgɔ ma ne fa deni a k'a kɛ ala ni kira kama a k'a yafa ne ma. ya i fana ka hakili sɔrɔ ten koyi ɲinɛ e san 12 i dalen bɛ Badalabugu kulu sanfɛ ko fo e ka kɛ coordinateur ye i fana k'a jate minɛ ten e ni fɛn bɛɛ dɔrɔn t'a bolo bi wa i ma taa muso di mɔna nin na i bɛ taa ala sɔrɔ ɲɛ ba karamɔgɔ. ba bi t'a bɔ n y'a bɛɛ baara nin ne ka armement filɛ. ya marifa fana kelen fana filɛ. lajila ya Allahu akbar. A fɔ an ka ekɔlidenw bɛ yalala ni armée du Mali ka raccourci complet de ye tan ko bɛ tɛ kalanyɔrɔ la a filɛ n y'a f'i ye kurun in tɛ n y'a f'i ye walayi bila nin den wolo nafa foyi ma se ne ma ala k'a to sa nka maga b'i deli sa ma ne yɛrɛ de bɛ deli e k'i bolo de dusu kan i bɛ n'i ka banamisɛnnin bɛɛ lawuli nin den in kama an kɔni ala de an bɛ nin den in da ala de kan ala kelen ko maa si den kelen tɛ se ka nin den e k'i bolo de dusu kan n tɛgɛ bɛ n dusu kan n tɛgɛ bɛ n dusu kan kun ye ten mɛ n mana miiri k'i bɛ den wolo don min na a ka denwuli don k'a bɛ f'i ye ko ala ka fɛn bɔ i la mun ka fisa ni i yɛrɛ ye mɛ ni fɛn bɔra la mun ka jugu ni i yɛrɛ ye ala mɔdun ko dan don. mun de bɛ yan. ma n y'a de muru turu ni muso in den kɔnɔ. ko muru wa. mun bɛ yan diɲɛ bɛ wuli k'e to i sen ka yala la walayi i mana muso furulen yɔrɔ o yɔrɔ walayi yala taamasiyɛn de don. ne ma f'i ye ko ne bɛ taa to sigiyɔrɔ la. i ka tɔ sigi ko a man di ye bi a man di ye sini i b'a kɛ mun ye taa kɔkɔli tɛ wa han i kan filɛ ni ɲɛ ye sa mɛ n tɛ ka su i ɲɛ la. a tɛ se ko maga e bɛ mɛn i ka san jumɛn maga i bɛna si kɔrɔbaya ko ma sa e tun t'a la sisan k'an ka bɛn wa e de tun bɛ bɛn ko kuma la ne ko an bɛ se ka bɛn nin kan ka tɔgɔ di ka sɔrɔ e yɛrɛ nin k'a ko tɛ tiɲɛ don o don defa ma nin kelen nin na sa a t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ nin kɔ. a bɛn ko a ma nɔgɔn a ka gɛlɛn kosɛbɛ jamanajɔ ma nɔgɔn sigida dilanni ma nɔgɔn wa dɔw yɛrɛ marali ma nɔgɔn a to n ka n puru n da kan yan'u ka n fana minɛ ka n datugu sabula bi bi in na i ye mun fɔ i m'o fɔ i ma mun fɔ i y'o de fɔ nka mun da ka di aw ni ne bɛɛ la o de y'an ka ɲɔgɔn minɛ an ka bɛn n'o tɛ diɲɛ bɛ yɛlɛ an na. n'an m'a jate minɛ ten a ko b'a fɛ ka gɛlɛya dɛ. a ko gɛlɛyalen kɔ. a fan bɛɛ joli mun y'i sɔrɔ Sidiki. n'e ma bɛn kɔlɔsi ta k'i ta mɛn dɛmɛ sigiyɔrɔ la wa. mun kɛra. marisikɛlaw wa u ye mun kɛ. marisikɛlaw o yɛrɛ tɛ min filɛ kɔnɔ ci k'a t'a kɔnɔ cɛ tɛ ala u y'u kun da asanbile kan k'o kɛ i n'a fɔ tɔnko. n b'a kɛ jama fɛrɛ tigɛlen. k'u y'u kun da kulubaka sa. jamana ɲɛmaa yɛrɛ dagayɔrɔ wa. ne jiginna ko m'u lasawali an bɛ mobili taara ka ne to. o tɛ kɛ o e yɛrɛ fa. u firinali kɛ i n'a fɔ dimi bulu u ye n dasi cogo min na ten u ye n ci ten fo ka n ka teri bɛ fara fara. ayi i ye ko kɔni fɔ ko ban o. e ye maliyɛnw ne badenw a ye sabali sigafɔ de ye dabili ye mankan man ɲi sigafɔ de ye daminɛ. a sara wa. ayi a ma sa a y'a dɔɔnin ba a y'a fi fiɲɛ kana kɔ tigɛ fiyewu. a y'a fi ne ko ne bɛ siran su ɲɛ o a y'a fi. ala o tuma anw ye mun k'e la ne badenw ne ma hinɛ ɲɔgɔn na ne ma ɲɔgɔn minɛ i n'a fɔ buna adamaden
an bɛ ɲɔgɔn faga i n'a fɔ n bagan. Nama hinɛ ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn fafo. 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 An sɔgɔni ma ne bala. An b'an sɔgɔma. Basi t'i la? Alhamdulillah. An bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu dɔn? Ne tɔgɔ Demba Abdoulaye Kanute. Dɛma groupe in kɔnɔna na e bɛ rôle jumɛn de représenter? Bon, groupe in yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye ne yɛrɛ ye. Donc bon, jama jɛra ka ɲɛmɔgɔya kalifa n na. Donc ne ye groupe in yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye en même temps n ye a comédien ye. N b'a scénario sɛbɛn en même temps n bɛ mise en scène fana kɛ quoi. Awɔ. Dɛma aw ka ni sɔgɔmada in na hakilinaw. A ye nin hakilina in ta kun jumɛn de kama sɔgɔmada in na ka n'a kɛ Alde Bamako la spécialement? Bon, an ye hakilina in ta sabula jamana basigilen tɛ kosɛbɛ. Donc ni jamana basigilen tɛ en tant qu'artiste i kan ka fɛn dɔ de kɛ walasa jama bɛ se ka sensibiliser cogo min na sabula an fana ye yelen bɛ ten de jama fɛ. An ye jama da de, an ye jama tulo de, an ye jama ɲɛ de. Jama bɛ mun ye n'u tɛ se ka lakali, ɲaba bɛ mun bɛ n'u tɛ se ka lakali, n'u ka degun ka lakali. Donc an bɛ se ka o de fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛ jama da ye. O de la an ye nin team ta ka se ka kɛ jama bɛ se ka regrouper yɔrɔ minnu na. An bɛ se ka jamaba sɔrɔ yɔrɔ min na comme ça hali ni an ma se ka bɛɛ la sɔrɔ somɔgɔ sama bɛ se ka sɔrɔ a la minnu bɛ yan nɔ olu bɛ se ka taa somɔgɔ sama di so cogo min. Initiative ɲɛna. An dɛmɛbaga jɔnjɔn minnu bɛ yen sa minnu y'an dɛmɛ yɛrɛ kosɛbɛ o ye CCGM n'o ye Centre Culturel Germano-Malien olu le an boloma dɛmɛ an ka se ka nin fɛn kɛ parce que hakilina tun b'an na a mɛnna nka an ma se ka sira sɔrɔ an taara ka taa projet yir'u la ko projet ɲuman don donc o y'a financer an ye donc an b'u fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na. An ka foli b'aw dɛmɛbaga ɲuman bɛɛ. Sɔgɔma ne balimakɛ. An b'a ni sɔgɔma. An bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu dɔn? Ne tɔgɔ Bodibo Traoré. Ne balimakɛ e yɛrɛ ka rôle ye jumɛn de groupe in kɔnɔna? Bon ne ka rôle tɛ dɔwɛrɛ groupe in kɔnɔna na. Ninnu ye kalanden cogo min na n kalanden ɲɔgɔn don. N nana ka n'u lajɛ ka n ka dɛmɛ se u ma hakilila la. N farikolo bɛ se ka dɛmɛ min lase ani hakili bɛ se ka dɛmɛ min lase u ma. O yɛrɛ ye ne nakun ye ka n'a lajɛ. Bawo mɔgɔ min ko ɲɔgɔlɔ i ko an ka jɛ ka baara kɛ fɔlɔ de an ka ɲɔgɔn dɔn fɔlɔ. Awɔ. Sɔgɔmada n'a ka nin initiative in kun ye jumɛn ye? Bon ni initiative in tɛ dɔwɛrɛ ye ka yira malidenw na seko ni dɔnko bɛ jɔdaba la an ka jamana in kɔnɔ. An ka seko ni dɔnko bɛ se ka kɛ sababu ye ka maaw hakili lafiya dusukami mun b'u kan dusukasi mun b'u kan ka na ni yɛlɛda y'u bolo barisabula ɲɔgɔlɔn a bɛ maa critiquer n'a y'i critiquer a b'i jogo kolon f'i ɲɛna nka a tɛ dan jogo kolon fɔli dɔrɔn ma a bɛ na ni jogo ɲuman sira dɔ ye k'o don i kɔrɔ n'an bɛɛ y'a kɛ tan dun o tɛna fisaya an ka jamana ma donc y'an ka initiative ye k'a yira an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ o de b'an ka jamana in kɛ jamana ye. Initiative ɲɛna Toro i ni ce i ka kuma la. Merci beaucoup. An sɔgɔma ne balimakɛ. N ba an sɔgɔma. An bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu dɔn? Ne tɔgɔ Ali Badara Danbele. Ne balimakɛ e ka rôle ye jumɛn ye groupe kɔnɔ? Bon ne ye comédien en même temps n ye sɛbɛnnikɛla fɛnɛ n'an k'o ma ko auteur. Sɔgɔmada in na a ye nin initiative in ta kun jumɛn kama? Bon an y'a ye an ka jamana bɛ lahala min na sisan an ka jamana mago bɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw de la sabula n'an y'a ta k'a lajɛ fɔlɔ théâtre tun bɛ a kun bɛɛ ye nin de walasa jogokolo minnu b'an ka jamana kɔnɔ jogokolo minnu b'an ka du kɔnɔ an ka sigida kɔnɔ ka se ka olu kɛlɛ bon an y'a ye mɔgɔw a ma nɔgɔ mɔgɔw ka bɔ bi na u ka du kɔnɔnaw la k'u bɛ taa théâtre kɛ yɔrɔ wɛrɛ donc o de la an fɛnɛ b'a laɲini sisan an bolo théâtre bɔlaw ye an ka na mɔgɔw ma kuma min b'an fɛ k'a f'u ɲɛna a laɲini kun bɛn an ka se ka bɛn la nati ani ɲɔgɔn cɛ ani kɛnɛya. I ni ce i ka kuma la. N ba. An ka bɔ ne Mandu an ni ne o an bɛɛ bɔra ka groupe ɲɔgɔndɔn kula mɔgɔw ka sketch la ye sketch min kɔnɔna na n'u ye kalan caman di mɔgɔw ma min ye marche ko ye min ye AM ko ye min ye jamana yɛrɛ taabolo ko ye n b'a dɔn bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ a la sisan a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.